Sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ, u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na. Sabula bolimafɛn sen 2 ani sen 3 ka taa se katakataninw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugulatigɛ fiyewu, olu bolili bɛna kɔn Mali siraba bɛɛ lajɛlen kan, wa maa tɛna bɔ maa la. Maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ, ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ sefa wari dɔrɔmɛ 200 la, min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ. O fɛnɛ kɔfɛ, jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la, o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka nin maaw makɔnɔ, ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa sefa wari 24,000 na. Ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ, i ka bolimafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na, a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la. Minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin kow olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna, a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman an'aw ka faso kanu na. Aw bisimila Hôtel Lafiya la. N'i ko Hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare. Ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye, min ye Hôtel Lafiya Sevare, ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na, n'o ye ka panneau solaire installer. Min ye kurantigɛtigɛ, o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan, min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan. Hôtel Lafiya, Hôtel Lafiya, ale filɛ nin Sevare Bangetaba, yanni ka se aéroport sirafara ma, station laban i kiniboloya fan fɛ, i bɛ jigin o kare fɛ, mètre 200 bɔɲɔgɔnko, Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ: 21 42 14 11, 76 01 01 98, 66 78 72 04. Hôtel Lafiya, référence don. An filɛbaw ni an lamɛnbaa cɛ an'a muso, denmisɛn ani maabakɔrɔ, aw bɛɛ lajɛlen, aw ni ɲankuma ka kɛ na aw sigiyɔrɔ n'aw ka baarakɛyɔrɔ n'aw ka jamanaw kɔnɔna ye. Bi ye ntɛnɛn ye, utukalo tile 24 ye bi ye, san 2026. Rasulu ale bangeni ɲɛnamayali baaraw bɛ daminɛ bi ni Ala sɔnna a ma. Dɔgɔkun kelen don fala ye Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, bato, zikiriw, seliw, min ye kuranɛkalanw ye, Ala ko ɲɛsumaw ani ka fantanw balo fala ye, o kɛnɛ dayɛlɛlen de filɛ nin ye. Min se ye min ye ka kɛ ni sigiɲɔgɔn ye, ka kɛ ni baarakɛ, an ka baarakɛɲɔgɔnw b'a la dɛ, dɔw bɛna taa ne sɛbɛkɔrɔ filɛ bi, dɔw bɛ sɔn ka na fala ye dɛ, o b'a la. N'an ye makɔrɔni tobi dun, bɛɛ t'o dun. Ɔhɔ, an bɛ makɔrɔni tobi, an n'a Mimi wele Bamakɔ kura k'ale ka makɔrɔni tobi an ye. N'an ye cɛ kurulen ou bien o tɛ k'ale la de fala ye. Nin tɛ nin fɛ, n tɛ nin fɛ, n tɛ nin fɛ, caman de yirali la koyi. Sɔgɔmada in na, an bɛ Jaba Sidibe fo, fulamuso a n'a ka denbaya, Bolikaw fɛ yen, an b'u bɛɛ lajɛlen fo. Amadu Gasama domaine kɔnɔna na, an tɛ ɲinɛ ale kɔ. Min ye Sori Kɛmɛso ye, a n'a balima n'a sinjiw, k'olu bɛɛ lajɛlen fo Amudalayi ACI kɔnɔna na. Bayiba mairie du district kɔnɔ, k'a fana fo. Le jeune Thierno Oumar As Jalo, monsieur le ministre, k'an ka foli bɛ s'a ma sɔgɔmada in na. Siriman Bacili, an ka cɛkɔrɔba, sigida naaninan maire kɔrɔ ye ale ye, an b'a fo. Ka Jalafarakaw ka maire fo, Sedu Sako, Sajola marabolo kɔnɔna na, min ye Jalafarakaw, Jalafara dugu bɛɛ lajɛlen, an b'u bɛɛ lajɛlen fo maire ale sababuya la. An tɛ ɲinɛ députéw ka député fana kɔ, Iliyasu Guro, Duwanzakaw ka député, k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn. Falaye, rebelle y'ale de minɛ ka mugu ci a la, ka marifa fili, ka boli ka taa n'u yɛrɛ ye. U kun ɲɛna k'u ka marifa ma, u y'a sɔsɔ k'a kɛ k'a gosi dɔgɔnɔ. U tilara ka marifa fili k'u yɛrɛ ɲini. Ilyasu Guro, an b'a fo, député min don, ale kɔni ka jama b'a bolo fala ye kudayi kudayi, sabula dugudenw ye ale yɛrɛ ka maaw de ye. Sɔgɔmada in na, Mali Alizeri, Alizeri Mali, premier ministre ale bɛna na taa ɛri 6 taama na Alizerikaw fɛ yen. Baabu ninnu ani sigikafɔ ninnu ni waleya ninnu fala ye, an b'an miirina di a la bi sɔgɔmada in na. Kalanso minnu bɛ yen, n'o ye camancɛ kalanso ye, ni sɛbɛn t'u la, a kun fɔra k'u bɛna na datugu, nka gouvernement ye kalo 18 d'u ma k'u k'u labɛn ka sɛbɛnw ɲini fala ye. Ni min ma sɛbɛn sɔrɔ kalo 18 kɔfɛ, k'u b'olu bɛɛ lajɛlen datugu. Kulukorokaw ka gouverneur a fala ye, Kulukoro couvre-feu in ye kabako ye dɛ. K'a fɔ ɲɛna mun na, Kalabankɔrɔ b'a la o. Ɛ, yɔrɔ in tɔgɔ ye di? Kɛmɛ ninnu ka yɔrɔ in tɔgɔ ye di? N'i bɛ ka taa fɛn ɔnzɔnla, anw bolo k'olu bɛ Bamakɔ fɛ, ja olu t'a la, hali Jalakɔrɔji ninnu b'a la o. Donc bi sɔgɔmada in na, gouverneur, n'o ye colonel Elhaji Lamini Kapori Sanɔgɔ ye, a ye bataki ci an ma, an na an da don o kɔnɔ. Marabolo ale ni togodaw kibaruya la hali bi fala ye, ji ye tiɲɛni kɛ Tumutu han. Aha, sanji kunfɔlɔ ye tiɲɛni kɛ. Gouvernement maaw, n'o ye ministre Bakun Kante n'a ka maaw ye, ani maire, an yɛrɛ kunnafonidiɲɔgɔn, n'o ye Tandina ye, u wulila ka don dugu kɔnɔ. Ɔ, balo minnu kɔni bɛ ani minnu so de firila maaw ka fala ye, nka u ko ko maa ma sa dɛ. Buguni yirituru, o kɛra yen journalistew fɛ ale ni Kayikaw fɛ yen. Ɔ, balontan dɔ bɛ yan fana Bamakɔ fala ye, n t'a dɔn, maa 77 de bɛ jouer ɲɔgɔn kama terrain jinin kan, o championnat national ko Marakana. Bamakɔ fana ye Ala minɛ k'anw segukaw dasi o la tuguni. Anw yɛrɛ, e ko ɲinan anw bɛ fɛn sɔrɔ ko in na, a ka y'an dasi, Bamakɔ fana filɛ k'an dasi nin ye tuguni. Bon, coupe Asimi bɛ yen, an b'an jija o la kosɛbɛ, an bɛ taa ni jɔnjɔn dɔ kɔni ye so. Donc sɔgɔmada in na, an ka baabu bɛna tali kɛ nin kumaba ninnu de la, ka bɛɛ lajɛlen fo, ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn, minnu sɔgɔlen don an na, Dɛnɛnkɔrɔkaw fɛ yen, Basilabugukaw fɛ yen, min ye Buwajɛkaw ye, ka taa se Barawuli yɛrɛ dugu kɔnɔna ma, ani Tamaninkaw, nin bɛɛ lajɛlen Segu dankandaw ye fala ye Barawuli mara la. An b'u bɛɛ lajɛlen fo, k'u bɛɛ lajɛlen k'u ni ɲankuma. I ye nɛgɛ ta a ko kankala, i y'a bila a ko kankala. Dusumango ale tɛ fa togoni na fala ye. Mali Alizeri furukufuruku kɔfɛ, ɲɔgɔn jalakiw kɔfɛ, min ye kumaw olu bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ, an kɛlen ka ɲɔgɔn dan ni ɲɔgɔn sɛbɛ dɔn, maaw donna ka kuma an ni ɲɔgɔn cɛ k'an k'a lajɛ sa, waleya minnu tɛmɛna kɔrɔlen, an k'olu bila, an ka taa sira kura fɛ. Mali Alizeri fala, hali ni maa ma kuma, ninnu jamanaw tɛ se ka taa ɲɔgɔn kɔ. N'o y'a sɔrɔ an ka furancɛla fanga maaw ye wulikajɔ ni se minnu kɛ nin waati laban in na fala ye, ni Mali kɔnɔna na, ni maaw tun bɛ k'a fɔ ko Alizeri ni tɔw tɛ kelen ye, Alizerikaw fana fɛ yen, maa caman de fana tun bɛ k'a fɔ Alizeri faamaw ɲɛna, nin ni Mali ni nin man kan ka bɔ aw yɔrɔ, aw man ka nin kɛ Mali la. Mali min y'a k'an ye kunun, k'a k'an ye kunasini ko, ka tila ka mada k'an ye, ka tila k'an k'a jigi ye, an man ka nin kɛ Mali la fala ye. Maa senkolaw, diɲɛ magobatigiw, maa bɛ ban dɔ bolo, nka i bɛ sɔn dɔ bolo fala ye. I kana ban bɛɛ de bolo, nka n'i bɛ sɔn, sɔn i jo kan, sɔn i se kan, sɔn i ka danbe n'i ka tabiya n'i ka taabolo n'i ka maa maracogo bɛɛ lajɛlen kan. Sɔgɔma in na, min ye premier ministre général de division Abdoulaye Maïga, docteur, ale bɛ taa taama na Alizerikaw fɛ yen fala ye. Taama in, an ye bataki sɔrɔ cogo min, a bɛɛ lajɛlen bɛna bɛn ɛri 6 ma fala ye. Tile kelen taama, u b'a fɔ ten, jamanaw cɛ sira ɲɛnama taama ta na sira fɛ. Min ye Abdelmadjid Tebboune ye, ale ka premier ministre, a ye yamaruya d'o ma utukalo tile 9 tɛmɛnen, n'o ye Chefi Kribi ye, ko ani Mali premier ministre k'u ka kuma ta ɲɔgɔn da fala ye. Waleya in bɛ kɛ furukufuruku caman kɔfɛ. Bi bɛɛ lajɛlen kɛlen ka ɲɔgɔn dan dɔn, maaw kɛlen ka faamuyali kɛ kow la, ko a ka ɲi an ka jinin ka an koli ji la fala ye. Nka yanni o nɛgɛjuru ci nin cɛ kalo tile 9, o y'a sɔrɔ fiɲɛbɔda dira fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ. Mali ko ko a ka pankurun olu bɛ se ka taa Alizeri, Alizeri taw bɛ se ka na an fɛ yan. Maaninfinw bɛ don min kɔnɔ n'o o ye jamanadenw ta ye fala ye, o b'a la cogo min, min ye wolomasiri tabaw fana ta b'a la o cogoya kelen na. Lasigidenw k'an ka olu lasegin ka taa ɲɔgɔn fɛ yen yaasa jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ baara furugufurugu min tun b'o la o ka ban. Nin bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ sa, bi bi in na ko Alizeri ko ko ka baara lataa sira jumɛn fɛ ani Mali ka kuntilennaw ye jumɛnw ye. Yɛlɛmali kun fɔlɔ, o bɛna kɛ bolodiɲɔgɔnma ye, bolodiɲɔgɔnma min bɛ sinsin tiɲɛ ale ni dannaya kan. Min ye jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔko ta nasira fɛ, baara bɛna na kɛ nin na. Alizeri ye a ni dun ka kuma min fɔ n'a fɛ ka baara kɛ ni Mali ye o la jɛlenya ni tilennenya kan fala ye, kuranko bɛ o la, tajiko o bɛ o la. Wa min ye tajiko in ye fana, pétrole min bɛ yen n'o bɛ Tawudenikaw fɛ yen, Alizerikaw ka baarakɛyɔrɔ min tun bɛ yen n'o ye Sonatrach ye, n'ale tun bɛ ɲinini na yen, o baabu na taa bɔ ka bin bi premier ministre ale ɲɛna. Mali fɛla ye min ye, o na fɔ Alizeri ye, sabula an ka sɛbɛnkɔrɔ minnu tun bɛ yen, olu falenna, hakililaw na di ɲɔgɔn ma. A yirala sa k'a fɔ ko min ye o tajibondo in ye fala ye, o hukumu kɔnɔna na, fɛn caman tun fɔra, olu tun ma bila ɲɛ fɔlɔ ka baara kɛ. Malidenw ka kalan taji yɛrɛ ɲinini na, Mali maa mafalenw ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ, min ye Alizerikaw k'u ka daw yɛlɛ, an ka maaw ka se ka taa kalan kɛ yen yanni u ka na baara ninnu daminɛ. Kuranko ta nasira fɛ, a yirala k'a fɔ bi min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ Alizeri bolo, sabula ni Alizeri jamana yɛrɛ ta fala ye, kɛmɛ kɛmɛ sarada la kuran bɛ yɔrɔ minnu na, o ye 98 ye Alizeri jamana kɔnɔna na. O fɛɛrɛ minnu b'u bolo, an n'u ka se ka jɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ, ka se ka ɲɔgɔn faamu tajiko ta nasira fɛ, k'o dogolen tɛ maa la. Kidali mara, Tɔnbukutu mara, min ye Menaka mara ka taa se Gawo mara ma fala ye, da dumunifɛn fara taji kan, a bɛ walankata cogo min ka bɔ Alizeri, a bɛ walankata ten ka bɔ, o bɛ olu dugulamaw lafiya. Kuma baabu yɛrɛ ta bɛna ta min na, o ye jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ taama ta nasira fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la wolomasiri tabaw ka gun kan. Kunnafoni bɛ se ka di ɲɔgɔn ma cogo di? Min ye Mali ni Alizeri cɛ, kilomɛtiri 1300, o de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, o bɛ se ka lakana cogo di bi bɛn ni kelenya o kɔnɔna na ani ɲɔgɔn faamu, yaasa yiriwali baaraw kan ka kɛ. Nka Mali ɲɛmaaw y'a jira Alizeri la fala ye, min man d'u ye, o ye k'a fɔ a ye taa yan fɛ, a y'a ta yan, a ye nin bila yan. U kɔni y'o fɔ ka segin o kan k'a fɔ Alizeri ye, an bɛ jɛ dɛ, nka anw ka sokɔnɔ kumaw, anw ka kow ɲɛnabɔliw, an ka mara kɛcogo, anw yɛrɛ kɛcogo, an n'an bɛ bɛn a kan k'a fɔ ko o kɔni aw dandon yɔrɔ foyi t'o la tuguni. Alizeri a ye unhun laminɛ o la, k'ale yɛrɛ bɛ fɛ bi yiriwali baara minnu bɛna na ni basigi ye Mali kɔnɔ, k'olu sigi sen kan. Min ye Mali marabolo minnu bɛ yen n'olu ka surun ale la, ka se ka baaraw kɛ, kuma tɛ tajiko ta nasira fɛ, dugujukɔrɔ nafaw ta nasira fɛ, ka se k'i sen don la. Bamakɔ bɛ fɛɛrɛ minnu kɛ ka se k'o sigi sen kan, ani Alizeri k'u ka kumaɲɔgɔnyaw sigi sen kan, yaasa marabolo ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min, basigi o bɛ na cogo min, bɛn ni kelenya o ka se ka sɔrɔ cogo min na. Alizeri ka laɲini ye nin ye. Ɲɔ bɛ ɲɔbugu fala ye, ta kan bɛ a la. Sɛbɛn min dilen don Abulayi Mayiga ma ka taa n'a ye, ni jamanakuntigi y'o fa siri, o sɛbɛn in la kumaba bɛ tali kɛ min na kosɛbɛ, n'u y'o sɛbɛn k'o bonya kosɛbɛ sɛbɛn sanfɛ fala ye, o de ye aw ma an yɛrɛ ma. Dunia Travel k'a ye jabala sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Espagnekaw fɛ yen fala ye. Fajala Fofana, ale de kɛlen don bi Dunia Travel ka lasigiden ye Espagnekaw fɛ yen. Ale yɛrɛ kɔni tun ye billet ta Dunia Travel maaw fɛ fala ye, a wasara, a ka maaw taara u wasara. O kɔfɛ sa, a y'a jira sa k'a fɔ ko nin kɔni tɛ se ka to ten, f'ale n'u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. N'a ye Dunia Travel maaw wele, u ka nɛgɛjuru sira o ye 66 71 37 24 ye, walima a bɛ se k'u wele fana 70 64 99 71 la, yaasa aw ka se ka Fajala Fofana sɔrɔ Espagnekaw fɛ yen, an n'u bɛ se ka baara kɛ cogo min na hijita o hukumu kɔnɔna na. Dugutigi, ni wari dafara, e pase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo, e kunkolo a tɛ yen. Dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu ɗum warata de. O kɔni kuma t'a la sa. E ka sama mɔnɛ to yen, i yɛrɛ ta. Sitan, hɔn, Sidi ka nimoro filɛ nin ye, wari ci. Wari sera. Allo? I ye wari sɔrɔ o ɲɛ na. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko nkomi t'i gosi. Gonga. Sama Money, i yɛrɛ ta, a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali warici sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye, wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama Money, ji ni kuran bɛ sara n'a ye, créditw bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama Money, nin y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Wolomasiri tabaw ka dagatigi, n'o ye Elize Jean Daw ye, ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye armée ye, ale wuli ka jɔ kɛ wasa ani se kɔnɔna na Kidali marabolo kɔnɔ, Duwanza ani Masina. Kabini dugukoloko baara sigira sen kan Mali a n'a dɛmɛbagaw, n'o ye Irisilakaw ye, u ka wulikajɔ bɛ sen na. Sibiri tɛmɛnen, ka kɛ ni kibaruya jɔnjɔn sɔrɔlen Kidali marabolo kan, Armée ale banbaanciwale juguwale kɛbaa dɔ bɔ baara la Abibara ale kɔrɔnfɛ fan fɛ. Wulikajɔ ni cɛsiri ni pankurun ye sa ka se ka minɛn minnu bɛ olu bolo, n'o ye kɛlɛkɛminɛnw ye, olu bɛɛ lajɛlen nɔɔni na o ko senfɛ. Maa minnu tun b'olu kɔnɔ fana, olu fana tora o ko senfɛ. O waati kelen na, wolomasiri tabaw tun bɛ Duwanza mara fana na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bulikesikaw fɛ. Fara ɲɔgɔn kan tun bɛ ka kɛ banbaanci jɛkulu dɔw n'u ka ɲɛmaaw. O lajɛ senfɛ, armée nana tuguni ka yen fana bɛɛ lajɛlen ɲaami ɲɔgɔn na. Wulikajɔ ni cɛsiri sanfɛ ani duguma, Elize Jean Daw ko min ye kununko ye, n'o ye kari ye, tubabukalo tile 23, wolomasiri tabaw ye banbaanciwale kɛbaaw dan sigi ka wulikajɔ dɔ la Masinakaw fɛ yen. U n'u bolominɛnw bɛɛ lajɛlen, k'olu bɛɛ lajɛlen fana bɔ baara la pewu. Ɲinini ni cɛsiri min ye gosiliw ni pankuru ye ani kɛlɛkɛcɛw duguma, ko ni min ma fara a kan, foyi tɛna bɔ a la armée ale fan fɛ nin waati laban in na. Wa min ye basigi ni lafiya ɲinini, bɛn ni kelenya bɛ se ka sinsin cogo min na, wolomasiri tabaw ka wulikajɔ ye Mali marabolo bɛɛ lajɛlen na, k'a ɲini dugudenw fɛ sa, u ka sɔrɔdasiw senkɔrɔma dondoli baara ka dɔ fara a kan, yaasa kibaruya ɲɛnamaw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na. N'an bɔra Mali la, Falayi, an bɛ taa fo Ɲame, o ye Nizɛri faaba ye. Min ye AES wasabulon faralen ɲɔgɔn kan, olu ka lajɛba bɛ daminɛ bi, n'o o y'a siɲɛ fɔlɔ ye. Mali tɔgɔla sa, min ye CNT président ye, n'o ye général de corps d'armée Maliki Jaw ye, kabi sibiri ale sera Nizɛrikaw fɛ nin baara in labɛnni hukumu kɔnɔna na, sabula maa mafalenw, n'o o ye Sulemani den ninnu ye, a sariya ko baaraw kan ka sigi ɲɔgɔn kan cogo min na, olu kɔnna ka taa o ba nin jɔni Jaw wa, o y'a kɛ burudamɛ ye dɛ. Burudamɛ fini kɔni caman bɛ Nizɛrikaw fɛ yen, olu b'u ka seko n'u ka dɔnko sawura maa caman na. K'a daminɛ bi la sa, min ye Nizɛri ye, ale bɛna maa minnu fara ɲɔgɔn kan, Falayi, wasabulon bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na, maa 15 duuru taara, o bɛ kɛ maa 45 ye, ka kɛ n'u ka sariya min sigilen don, n'o ye charte min sigilen don AES yɛrɛ kɔnɔ. O siginiden 17nan b'a fɔ ko ni ninnu wasaden ninnu farala ɲɔgɔn kan, jamana min jamanakuntigi n'o o bɛ AES ɲɛmaaya la, Falayi, wasabulon ɲɛmaaya bɛ tɛmɛ o maaw ma. O kɔrɔ, Burukinakaw, olu de bɛna na nin baara in kɛ. Baara in senfɛ sa, u bɛna jɛkuluba saba sigi. Jɛkulu fɔlɔ bɛ tali kɛ baara minnu kan ka sigi sen kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la wolomasiri tabaw ka gun kan, olu bɛ se ka mɔnɔbɔ cogo min na. Jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ taama fana b'a la, min ye ka yiriwali kuntaalajan sigi sen kan ani ka yiriwali baaraw ta ka sigi. Wasabulon maa ninnu da bɛ se ka don nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen na. K'a daminɛ bi la sa, fo min ye utukalo tile 29 ye, nin barosigi bɛna kɛ Nizɛrikaw olu fɛ yen, Mahatma Gandhi ale tɔgɔla soba min bɛ yen. Baara bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ o kɔnɔna na yaasa ka kɛnɛ ɲɛnamaya bi sa, n'o ye kurunbonkarili kɛnɛ ye. Falayi, Nizɛrikaw, olu ye wele bila professeur Koni Selumu Kulasu ma, ni ale ye Togokaw ka wasabulon o ɲɛmaaba ye, ale ka na ka na kɛnɛ kan ka kɛ maa mafalen ye. Usumani Bogoma, ale ni Nizɛri olu ka furancɛla fanga kɛlen don ka wasabulon min sigi, n'o ye Mamudu Aruna Jingare ye, olu y'ale bisimila kununko yaasa baara min bɛna kɛ, ale ka kɛ u ka maa welelen kɛrɛnkɛrɛnnen ye. Ko ni nin daminɛna, min ye Nizɛri kɔni sa, yen bɛna k'u jabala ye ka baara kun fɔlɔ kɛ. Jaabi min bɛna sɔrɔ la, k'o di jamana ɲɛmaaw olu ma. An bɛ taa fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka segin ka na Bamakɔ. Bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari Somatra, ne ka kari Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don. Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala ka taa se Sikaso ma, Kɛɲɛba, Kita. U ma ɲina Ɲɔrɔ du Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Juma tɛmɛnen conseil des ministres la, premier ministre ale ye maaw ladɔnniya, n'o ye gouvernement maaw ye, sɛbɛn min ni gouvernement kan ka baara kɛ n'o kun dira a ma san 2025 san 2026, k'o banna pewu. Sɛbɛn kura n'o b'a daminɛ san 2027 la ka taa se san 2031 ma, k'o baaraw daminɛna. Baaraba minnu bɛna k'a kɔnɔ, o ye taabolo duuru ye: lakana ani bɛn, yaasa fasodenw bɛ se cogo min na ka lafiya taa ni ka seginw kɔnɔna na, sɔrɔ ka dɔ fara o kan, kalanko ni kɛnɛyako, min ye marabolo olu maracogo ɲuman ani sigida ani waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kunbɛli baaraw. Premier ministre y'a jira sa gouvernement maaw la ko ni sɛbɛn in kɔni dilanna ka ban olu bolo pewu, u bɛna n'a ye conseil des ministres la, o ka jɛ a k'a ka yamaruya di. U mana tɛmɛ ka bɔ yen sa, u bɛ sɔrɔ ka taa n'a ye CNT kɔnɔna na. Ale conseil des ministres kelen kɛnɛ kan jumadon, minisiri min bɛ an ka bolimafɛnko kunna, ale fana ye conseil des ministres ladɔnniya sa ka kɛɲɛ ni marabolo yɛlɛmali ye, min ye cercle ye, olu bɔlen sɛbɛn kɔnɔna na. SADEXEM tun bɛ sa, n'o bɛ baaraw la yɛlɛma u ka marabolo bolo kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni duguma bolimafɛnkow ye, k'o bɛna u yakuya jagoya sa u ka se ka baara ta taabolo kura kan. Kuma tɛ bi cercle ko kuma, o bɔlen don a la. Sariya kura min bɛna sigi, o bɛna bila kɔrɔlen in nɔ na, min ye sigida maaw k'olu yamaruya u yɛrɛ ka se ka baaraw kɛ, nka k'u sinsinnen to mara bolofara minnu bɛ u fɛ yen, baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na bolimafɛnko ni sirabako la an ka jamana kɔnɔ. Gouvernement conseil des ministres juma tɛmɛnen, dugu jukɔrɔ nafa olu bɔliko ta na sira fɛ, ale tun ye san 2 sɛbɛn di baarakɛda dɔw ma cogoya min na u bɛ se ka sanu bɔli ani sanu ɲinini kɛ baara kɛ an ka marabolo dɔw kɔnɔna na. O baarakɛyɔrɔw ye min ye, o ye Lili SARL ye, Horizon ale ni Faya Mining, ka taa se Cobra Ressources ma. Olu ta ye sanu k'o ɲini. San 2 de kun dira u ma u ka se ka o baara kɛ Kangabakaw fɛ yen, Kajolo, Keɲeba ani Buguni. Jɛkulu wɛrɛw bɛ yen, n'o ye Intermine Lithium ye, ale ni Tropical Gold, olu fana tun ye sɛbɛn sɔrɔ sa min ye lithium ale ɲinini na Bugunikaw ni Kɔlɔnjɛbakaw ni Yanfolilakaw olu fɛ yen. Baara min kun dir'u ma san 2 kɔnɔna na, k'o ma labɔli kɛ. San 3 kura, gouvernement ye u yamaruya u ka baara kɛ o hukumu kɔnɔna na. Wa n'o san 3 banna, a tɛna se ka lakurakuraya tuguni. Conseil des ministres ale kɔni jɛra ni o ye, maa ninnu ka se ka baara kɛ. Sanu, u b'a ɲini fɔlɔ ni dugu jukɔrɔfɛnw k'a ɲini k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ a b'a dugukolo la. A baarali tɔ, o bɛ sɔrɔ ka na daminɛ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, yaasa ka seko ni dɔnko tigilamaw k'olu ka minɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ minɛnba kelen ye, fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ka bɔ festivaliw la, zanni kelen kelen ka dabila pewu. Maa dɔ kana wuli dɔrɔn san kɔnɔna dɔrɔn kɔnɔ ye festival sigi sen kan. U ye fɛɛrɛ sɔrɔ o la fala ye. O la sa, festival fɛn b'an ka jamana kɔnɔ, min ye seko ni dɔnko baarakɛyɔrɔ fɛn b'an ka jamana kɔnɔ, a bɛɛ lajɛlen donna bugunnatigɛ sɛbɛnba kelen na k'o dilan k'o ban pewu san kelen o kɔnɔna na. O sɛbɛn ka n'o jira min ye seko ni dɔnko tigilamaw la, Mamu Dafe ale bɛɛ lajɛlen wele yaasa bɛɛ ka kɛ seere k'a dɔn k'a fɔ bi taabolo kura min sigira sen kan yaasa seko ni dɔnko baara ka se ka nɔgɔya a yɛrɛ kɛbaaw bolo, k'o sɛbɛn nin filɛ nin ye. Nfamara Berete ale tun b'u cɛma ye. Waasa baara fɛn fɛn ka ɲɛ, a kan ka labɛn ko ɲuman, ni tubabu ko k'a structurer, n'o bɛ kɛ sababu ye baarakɛlaw bɛ nafa sɔrɔ u ka baaraw la. O hakilina de kɔnɔ, seko ni dɔnko minisiriso ye sɛbɛnfura dilan, seko ni dɔnko bolofara bɛɛ lajɛlen ka bɔ Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ, a baarakɛlaw, seko ni dɔnko ɲɛnajɛ waatiw, an ka jamana yɔrɔ salenw an'a seko ni dɔnko yɔrɔbaw, monumentw Mali fan bɛɛ fɛ. Nin bɛɛ lajɛlen de bilala gafeba in kɔnɔ yaasa ka seko ni dɔnko labɛn, o mun bɛ kɛ sababu ye seko ni dɔnko tigilamaw u ka baaraw bɛ lakodɔn Mali ani diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. O baarakɛminɛn ninnu de taara ɲɛfɔ malidenw ye, maaw ka se k'a faamu. An nisɔndiyalen don parce que an b'a fɔ bamanankan na ni sumani kɛkun ye hakɛ ka dɔn de, pour que an ka seko ni dɔnko bɛ se ka don ba la cogo min na. An y'a ɲini ka a jateminɛ ka fɛsɛfɛsɛ cakɛda hakɛ min bɛ an ka jamana kɔnɔ, artiste hakɛ min bɛ baara min kɛ suguya min na, k'a bɛɛ fɛsɛfɛsɛ pour que baara bɛ se ka nɔgɔya an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na, parce que que n'i y'a jateminɛ, ni gafe ninnu bɛna an dɛmɛ k'an ka baara don ba la, mais a bɛna yeelen kɛ an ka baara kan, ka baara labɛn ka ɲɛ an ni ɲɔgɔn cɛ, parce que manifestation, u y'a jateminɛ, manifestation 150, o de ye o de jateminɛ na. N'i y'a jateminɛ, festival ni fɛn minnu bɛ yen, n'u y'a kɛ ɲɔgɔn kan, a bɛ 250 bɔ. Bon, ni a jate dɔnna, an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. An b'a wele ma ko agenda culturel, parce que i bɛ taa sɔrɔ dɔ ka festival bɛ yen février, dɔ fana ta bɛ yen janvier. N'an y'a organiser tan, a bɛ baara faamuyali bonya, a b'a to kɛnɛmamɔgɔ minnu fana bɛ bɔ an fɛ ka na, u b'an ka baara kɛcogo faamu. N'i ye cartographie culturelle yɛrɛ jateminɛ, a b'a permettre, n'i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la Mali kɔ kan, a kɛra diaspora ye o, n'i y'a cliquer, i bɛ se k'a dɔn: a Bamakɔ, ne mago bɛ nin artiste in na, ne mago bɛ nin festival na, a bɛ kɛ wagati jumɛn. Donc a bɛ an ka baaraw sankɔrɔta kosɛbɛ. Seko ni dɔnko tigilamaa minnu caman kun bɔ mɛn ka taa kɛnɛ in kan, u y'a yira k'a fɔ ko nin baaraboloda ninnu nalen diyara u ye, k'a bɛ na ni lafiya ye u ka baara kɔnɔ ka sanga ni diɲɛ lahala kuraw ye, nka k'u b'a ɲini a kunnafoli ka cari kosɛbɛ yaasa bɛɛ bɛ se k'a lakodɔn ni k'a lasɔrɔ. Ne bɛ min fɔ, nin t'a dɔrɔn ye dɛ, a tɔba bɛ yen, caman ma bɔ a kalama. Association caman bɛ yen, u bɛ seko ni dɔnko kan, nka u ma bɔ a kalama. Bɛɛ ta tɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni ko kura bɛ don jamana kɔnɔ, fo ka sensibilisation de kɛ. O ye mun ye? K'a fɔ bɛɛ ye kanw na, bamanankan, filakan, kɔrɔbɔrɔkan, jamana den bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama, arajow ni site web ni fɛnw kan. Baara tɔ bɛ kɔ, nka belebele min kɛra, o b'a nimisi wasa. Maa minnu ye sɛbɛnfura in ni site ninnu dilan, u y'a yira k'a fɔ k'u ye miiri caman de kɛ ka seko ni dɔnko tigilamaaw ka haminakow bɛɛ don ba la baarakɛminɛn ninnu dilantɔ la. Réseau KIA, an ye plateforme dɔ créer, site internet de don. A tɔgɔ ye cartographie culturelle mali.ml. Donc seko ni dɔnko tigilamɔgɔw u bɛ se ka taa kɔnɔ. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ baara kɛ an ka baara in kɔnɔna la, i taara, i mago bɛ information fɛn fɛn na, i b'a sɔrɔ a kan. Mali kɔnɔ bi bi in na, n'a y'a jateminɛ, acteur 700 ni kɔ, olu de tɔgɔ sɛbɛnnen don site in kan. Wa organisation min b'a kɔnɔ bi bi in na, a ka ca 30, 300 ye, an ye minnu inscrit a kɔnɔ. Seko ni dɔnko minisiriso, direction régionale de l'action culturelle, bɛɛ lajɛlen yɛrɛ k'a fɔ nin baara kun fɔlɔ de ye, wa k'u bɛ wele bila seko ni dɔnko tigilamaa bɛɛ ma, bɛɛ ka wuli ka se direction na, u ka kunnafoniw bɛ se ka don bɔlɔlɔsira in kɔnɔ cogo min na, bawo ka fɔ la ko site in dayɛlɛlen don seko ni dɔnko tigilamaa bɛɛ de ye, maa ma bɔ maa la. Ko sigida wɔɔrɔnan kɔnɔna na, polisiso min bɛ yen, n'o ye Sogoninkɔ polisiso ye, n'an b'a fɔ ma septième arrondissement kɔrɔ Falaye, o komisɛri, o ye Zenabu Walɛti Isa Kani ye. Ale n'a ka cɛdenw ye wulikajɔ kɛ kalo tile 16 n'a tile 17, siganamaa 7 k'u bolo da olu kan. Ninnu ye binkannikɛlaw ye, ka moto daraki a tigiw la Bamakɔ kɔnɔna na. U ka wele bɛ kɛ n'o de ye. Sɛgɛsɛgɛliw senfɛ sa, a nana ye k'a fɔ ko muso fila de bɛ jɛkulu maa in bolo Falaye. U b'a fɔ sa k'olu ka taa moto taxi ta. N'olu taara moto taxi ta, u b'a fɔ k'u i bɛ taa olu jigin yɔrɔ min, olu ka banditninw jɔlen don k'i kɔnɔ. U bɛ tinbali da i kan, e ni moto taxi tigi, k'aw bɛɛ lajɛlen ka minɛnw bɔ aw kun. Ɛ ko musow don. Aa ɛ Sogoninkɔ fana ye muso de fana bɛ yen. A ko ko nin ka nɔgɔn, k'u k'a to ale yɛrɛ ma Falaye. Aa Burudamɛ muso wulilen zon ɲini na Bamakɔ yan yɔrɔ kɔni, o bɛ ɲɛ ye o. A ye min jan ka d'a ka maaw ma, n'o ye brigade maaw ye Falaye, ɛɛ ninnu taara bin a kɔnɔ cayi. U k'u b'u kɛ muso kan yɔrɔ min na, ale ye tɛlɛ kɛ fɔlɔ la fɔlɔ. Filanan, o y'a ka marifa fili ka boli. Tɔ kelen in, u ye jɔlɔkɔ da o kan. O y'a sɔrɔ maa minnu bɛ yen, olu ɲɛ bɛ mun na, k'olu ye finitigi lenburubafeerelaw ni fɛn, ja a bɛɛ lajɛlen ye polisiw ka maa labɛnnen don ka na olu kama. O la sa, u bɛɛ lajɛlen cɛlen, u n'u ka minɛnw don taara kɛ a dɔw ka so min ye Maɲanbugu faso kanu na. Marifa yera yen, n'o o ye bamanan marifa dilanlen ye, min ye mugukisɛ ani mugu marifa yɛrɛ bilala, olu fana yera u bolo. Min ye moto kelen, a b'a fɔ ma ko TVS, o fana kelen yera. O tigi yɛrɛ tun y'o kofɔ polisilakaw ye k'a fɔ k'ale ka moto sonyɛna. Maa minnu b'a la sa, u si b'a daminɛ san 18 ka taa bila san 34 na. Siganamaa fɔlɔ, o ye KC ani ni OHM FMST, n'u b'a fɔ ma ko Base, ka taa se TS ma, ale tɔgɔ ye ko Zigi Marile. Min ye Falaye, an tɔgɔ to yen koyi, ɔhɔn, n tɛ yan foyi bɛ arayida la halisa. O AO, ale fana b'a la, ale ni PD. Nin bɛɛ lajɛlen minɛna sa. Ka sɛgɛsɛgɛli Zenabu n'a ka maaw u ye jɔnkala fɔ, olu fana y'u bila ka taga sigida wɔɔrɔnan kiiriso la k'u ka t'u ɲɛfɔ yen. Sɛgɛsɛgɛli tɔ na sigi sen kan. Polisi ɲɛmaaw olu ka kuntilenna n'u ka baara kɛcogo, o de ye nin ye nin waati in na. Min ye polisi directeur ba ye, contrôleur général de police Yusu Kone, a n'a ka cɛdenw n'a ka dankan n'o ye Sedu Jara ye, olu ka dɛmɛ bɛ sɔrɔ maa min fɛ sa, o ye minisiri Dawudu ye, yaasa baara ninnu bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na. Min ye commissariat yɛrɛ maaw ye sa, u y'a jira sa k'a fɔ Sogonikɔ polisiso don o, polisiso wɛrɛ don, Falayi, polisiw bɛ dugudenw bɛɛ lajɛlen de kama. N'i ye sigana ko ye, 101 kɔri Mali fan 14, polisiw b'i jaabi. Sɛbɛn fasirila maa min fɛ, Kɔnpoli Berete, polisiw ka direction b'a la, ale de bɛ kunnafonidi ko olu kunna. An bɛ taa sa togoda ale ni sigidaw ni marabolo kibaruya kɔnɔna na. Sigida ni togodaw kibaruya, Falayi, o bɛ daminɛ ni ekɔliko kuma ye. Mali minisiri min bɛ kalanso kunna sa, ale tun y'a jira sa ko camancɛ kalanso minnu bɛ yen, n'o ye kɛnyɛrɛye tigilamaw ta ye, ni sɛbɛn tɛ u la Mali fan 14, a tun ye wulikajɔ kɛ ko k'a bɛɛ lajɛlen datugu. Nka kumaɲɔgɔnyaw kɔfɛ, a nana ye k'a fɔ ko min ye baara in yɛrɛ kɛli ye, gɛlɛya dɔw yera a la. O y'a to sa u ye kalo 18 di bɛɛ lajɛlen ka kalo 18 matarafa ka sɛbɛnw ɲini k'i bila sariyaw olu hukumu kɔnɔna na yanni o cɛ. Nka u y'a jira sa ko baara bɛ daminɛ utukalo tile 20. Min ye ko in ye, kalo 18 baara bɛ daminɛ o la ka taa se fo a kuncɛ waati ma sa. Kalanso minnu ye camancɛ kalanso ye, ni sɛbɛn t'u la, ni min kɔni bɔra o hukumu kɔnɔ, ɲangini min y'o sɔrɔ, o y'i yɛrɛ ka ko laɲininen ye ka bɔ Mali gouvernement yɔrɔ. Min ye couvre-feu ye, a mɔnɔ bɔra Kulukorokaw fɛ yen, Falayi. Min ye utukalo tile 23 ye ka taa se septembre kalo tile 21 ma, Kulukoro gouverneur n'o ye Elhaj Lamine Colonel Kapori Sanogo ye, a ko sa ko Kulukoro marabolo couvre-feu ni jamana tɔw ta tɛ, Mali fan tɔw ta tɛ kelen. Falayi, gouverneur ale ka marabolo dɔw bɛ fɔ anw nagakɔrɔ yan, olu ka couvre-feu kɛcogo filɛ nin ye. Ninnu ka surun Bamakɔ la, i n'a fɔ Kalabankɔrɔkaw, Maninkalakaw, Sangarebugu, Moribabugu, Ngabakɔrɔ Dura, Jalakɔrɔji. Min ye dɔgɔ duman ye, Falayi, olu ka couvre-feu bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 ka taa se sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 5 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye. Dugu minnu bɛ yen sa, n'o o ye Kati ye, Bananba, Kangaba, Kɔlɔkani, olu ta bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 23 ka taa ban sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 6. Gouverneur ko a ka bataki kɔnɔna na fana k'a b'a ɲini bɛɛ fɛ, u tun ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan bolimafɛnko la sa, n'o olu munumunu salo la waati min na an ka u ka dugu kɔnɔna na, bɛn ninnu ko o bɛ sen na hali bi. Wa k'a ɲininen don dugudenw bɛɛ lajɛlen fɛ, u k'u hakili to nin baara ninnu na. Sɔrɔdasiw, lakana tigilamaw, a ɲininen olu fɛ sa, sariya ninnu bɛ se ka labato cogo min na Mali Kulukoro fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Ɲɔgɔndan ka se ka tali kɛ kɛnɛyako ta nasira fɛ Kayikaw fɛ yen, o baaraw kurunbonkarili kɛra yen, i n'a fɔ kununko a kɛra kunasini, a kɛra Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min na. Falayi, général de brigade Musa Sumare, kununko kari, ale taara Kayikaw ka enveloppe fɔlɔ dayɛlɛli baara kɛ dugukolo kɔnare o kɔnɔna na. Ɲɔgɔndan kilasi o ye 17 ye. A kɛkun ye sa, maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛnɛya baara la Kayi marabolo yɛrɛ la, Falayi, olu ka ta directement na ka don baara la Kayi yen. O la sa, nin ɲɔgɔnna bɛ ka kɛ marabolo ni an ka sigidaw kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara bɛ se ka kɛ cogo min na. Min ye saniya, kɛnɛya tigilamaa minnu ye bɛ baara kɛ marabolo kɔnɔna na, k'olu ta marabolo baarakɛlaw olu fɛ directement na. Min ye gouverneur ye, a y'a ɲini denmisɛnw fɛ, u k'u cɛsiri, u k'u jija, u bɛ min dɔn, u k'olu jaabi. Ni a ma ɲɛ sɔrɔ zen, u k'u labɛn, ɲɔgɔndan wɛrɛw bɛna sigi sen kan jamana in ale kɔnɔna na, yaasa kɛnɛya ale min ka gɛlɛn ni ko bɛɛ lajɛlen, o bɛ se ka sigi sen kan. Min ye baarakɛla ɲɛnama, olu fana bɛ se ka sɔrɔ cogo min na. Halisa Kayi mara kelen na, Falayi, jɛkulu min bɛ yen n'a fɔ a ma ko Salon des médias maaw, olu bɛ wuli ka jɔ la ka taa yirituru sigi sen kan. O la sa, gouverneur ale ka dankan dɔ, n'o ye Sunkalo Roland Kamate, ale tun bɛ ko in ɲɛmaaya kunna Kayikaw fɛ sa. Salon des médias bolofara min bɛ yen, n'o ye Isa Bakari Bacili ye, ale fana tun bɛ yen. U kɔni ye layidu ta sa k'u ye yiri minnu turu, ko kunnafonidilaw ko k'u bɛn'u hakili to yiri ninnu na han, u k'u cɛsiri dɛ, u k'u hakili to yiri ninnu na. Min ye Bugunikaw fana fɛ yen, Buguni arajo Mali ale directeur ba, n'o ye Alifa Mayiga ye. Ka taa se kunnafonidila minnu bɛ Buguni marabolo kɔnɔna na sa, olu taara yirituru kɛ Masabilankɔrɔkaw olu fɛ yen. Baara in bɛɛ lajɛlen kɛra gouverneur yɛrɛ ɲɛna, n'o ye fulakɛ ye Usumani Wele, ale ni a ka dankanw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan. Ko yirituru in a kɔkɔrɔma donna maa min fɛ, o ye minisiri Mamu Dafe ani Bakari Sidibe. Maire min bɛ sa, n'o o ye Karim Sangare, ale fana tun bɛ ka taa fara Bakari Sidibe kan. ORTM directeur Alpha Mayiga, o fana tun bɛ kɛnɛ kan. U y'a ɲini kunnafonidilaw fɛ k'u k'u jija u ka yiri turulenw kana sa dɛ. Ɔhɔ, n'an da ka di maaw ta fɔli la, Falaye, an k'an jija an yɛrɛ taw olu fana ka sigi sen kan. Min ye AMAP ale maaw, olu kɔni y'u y'a jira sa k'a fɔ ko olu yɛrɛ fana tun b'a ko la, sabula AMAP bolofara fana bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati in na. Min ye Buguni mara kɔnɔna na, baaraw bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na, u ye o baaraw, o dantigɛli baaraw kɛ k'a jira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali fɛn fɛn mana sigi, olu yɛrɛ sen na ye a ko la, yaasa cogo min na baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ. Irisiw tɔgɔla so min bɛ an fɛ yan, ale bɛna ɲɔgɔndan sigi sen kan, ɲɔgɔndan min bɛna kɛ irisi kalan o hukumu kɔnɔna na. Bamakɔ baara in bɛ ka kɛ yen, jɛkulu in faralen ɲɔgɔn kan sa, irisikan bɛ se ka don ba la cogo min. Min ye irisiw tɔgɔla so min b'an fɛ yan, o ɲɛmaa, n'o ye Andre Cherkashin ye, ale y'a jira sa k'a fɔ ko maa caman de bɛ yen bi, denmisɛnnin caman de bɛ yen bi, u bɛ ka irisikan kalan. Min ye kan wɛrɛw fana kalanli matarafali bɛ a la, kuma tɛ an ka bamanankanw n'an ka yɛrɛ ka togodalakanw, olu fana bɛ a la, sabula dɔnniya, irisiw ka fɔ la, a bɛ kan bɛɛ lajɛlen na, kan bɛɛ lajɛlen na a seko n'a dɔnko. Nin kɔni kɛkun ye sa, Mali ni irisi ka bolodiɲɔgɔnma bɛ sen kan, o bɛ se ka sinsin cogo min na an ka jamana ale kɔnɔna na. Falaye, an y'a fɔ kunun ko min ye Sankaw fɛ yen, haut conseil bolofara min bɛ yen, Mulayi Tarawele, ale tun minɛna ntɛnɛn tɛmɛnen. A minɛlen, min ye haut conseil maaw ye wuli ka jɔ kɛ sa ko ka se ka maa kofɔlen bila. Baara in bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔna sa, haut conseil yɛrɛ barosigi kɛ juma tɛmɛnen a jabala la. Waleya in nana cogo min, Musa Bubakari Ba, minisiri kɔrɔ don, min ye ɲɛfɔli ale y'o kɛ, mɔgɔ bɛ se k'a dɔn k'a fɔ ko min tun bɛ senna, waleya min taara ka se Mulayi ma. An ka jɛ ka Musa Bubakari Ba ale lamɛn. Haut conseil de y'a décidé a ka bureau national ka mandat bannen, k'a fɔ a bɛna congrès kɛ, n'o ye congrès national ye. An ka sɛbɛn na, congrès national, pour que o ka kɛ, région ni cercle, olu bureau bɛɛ bɛ falen. Donc o y'a sɔrɔ an ka bureau dɔ bɛ San. Bureau in bɛ sigi don min na, o y'a sɔrɔ San ma kɛ région ye, San tun ye cercle de ye, a bɛ Segu ka mara kɔnɔ. Donc Segukaw taara San bureau sigi, o kɛra 2019. O bureau in sigira, mɔgɔ dɔw y'a jira k'a fɔ ko bureau in sigicogo, ko gɛlɛya b'a la, olu m'a faamu, u ma jɛn n'a ye, u ye bureau in contesté. U ye lettre bila ka na bureau ba la. Bureau ba ye délégation wuli ka taa Segu, ka San groupe fila bɛɛ wele k'u sigi Segu. U n'u kumara ka bureau in sigicogo lajɛ. Ayiwa, ka sɔrɔ ka ko di Segu ma. Segu, aw de ka région mɔgɔw don, a ye ko in gérer, ayiwa, silamɛya, tilennenya ani ladiriya kan. Segu bureau ye mɔgɔw bila ka taa San, ka taa ko in sɛgɛsɛgɛ ka a ɲɛdɔn. O déléguéw nana, u ye rapport min di Segukaw ma, Segukaw ye bureau min sigira, u y'a reconnu, ka ci bila ka na anw fɛ yan Bamakɔ. Anw statuera kan k'a lajɛ, Segukaw ye bureau min reconnu, n'a kɛra jɛlenya ani tilennenya kan, an y'a ye k'a sɔrɔ basi foyi tɛ bureau in na. Donc anw fana ye bureau in reconnu, n'o président ba o don, n'o tun ye Mulayi Tarawele ye. Donc a reconnu ne, a ye san 5 kɛ baara la haut conseil kɔnɔna la. Minnu ma sɔn ni bureau ye, olu sen bɔ baara la. Ɔ, bureau renouvellement yɛlɛmalen ni San kɛra région ye, haut conseil ye décision ta k'a fɔ bureau n'o tun ye n'o ye tun ye cercle ye, n'a sigira, parce que bureau régional de bɛ bureau sigi cercle bɛɛ la, ka sɔrɔ ka na région ta sigi. Komi région kuraw, cercle kɔrɔ dɔw dir'u ma, cercle kura dɔw bɛ yen, bureau ma sigi olu la. Donc région cercle minnu tun ye bureau minnu tun ye cercle ye, n'u kɛra région ye, olu ka tɛmɛ ni région baaraw ye. An ye lettre sɛbɛn k'a ci bureau bɛɛ lajɛlen ma minnu b'o lahalaya la, i n'a fɔ Kita, i n'a fɔ Buguni, i n'a fɔ San yɛrɛ, i n'a fɔ Kucala, i n'a fɔ Duwanzan, olu n'a ɲɔgɔnnaw. Donc San ka bureau min bɛ yen, an n'u ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Bureau national ye lettre ci u ma, lettre min b'a jira k'a fɔ ko conseil national a ye congrès date fixé nin don ani nin don, ka tila ka lettre wɛrɛ ci u ma k'a f'u ɲɛna bureau national y'u bila baara la, u ka San bureau sigi. O bureau sigi kɔnɔna la, mɔgɔ dɔw y'u plaigner tugun. San faamaw y'an wele, k'a daminɛ gouverneur la ka jigin, k'a fɔ min ye San bureau sigili ye régional, an k'o to yen fɔlɔ, an ka taa cerclew bɛɛ bureau sigi. Donc an ye San bureau sigi bɔ a ma, ka ci bila ka taa an ka bureau min bɛ San, n'a président ye Mulayi ye, ka ci don a bolo: a ye taa cerclew bɛɛ sigi, a ye bureau de région ta to yen. Ɔ, cerclew bɛɛ sigilen k'a ban, o cercle déléguéw de nana fara ɲɔgɔn kan ka na bureau régional. An ye date kura f'u ɲɛna, u ka bureau régional sigi o date la. O bureau régional date selen, association damadɔ ye lettre ci anw ma Bamakɔ yan. k'a fɔ ko bureau min bɛ ka baara kɛ k'olu ma jɛn ni o bureau in ka baara ye. An y'a yir'u la o bureau de ye san Haut Conseil islamique ɲɛmɔgɔya bureau ye, n'a reconnu na kabiri don jan. An b'a ɲini aw fɛ, a ye taa n'u ka congrès kɛ ɲɔgɔn fɛ. Fɛn o fɛn ye congrès sariya, tilennenya, ladiriya, bureau national min sinsinlen b'a kan, n'a sariya sɔsɔra, an tɛ jɛn n'a ye. Donc u taara, u ye bureau sigi o cogo la. Bureau sigilen kɔ ka ban, o association dɔw murutira k'a fɔ k'u tɛ bureau reconnu. U bɔra san ka na anw fɛ Bamakɔ yan, an n'u sigira, an ye réunion kɛ. Bureau sigira ni sariya minnu ye, an y'o sariya bɛɛ ɲɛf'u ɲɛna. Délégué minnu taara bureau sigi la, Haut Conseil tɔgɔ la, ka taa observer, n'o ye Sarokaw Segu marabolo la, Saro yɛrɛ kɛra cercle nin waati na, u y'a jira sa k'a fɔ ko degun kɔni b'u ka dugumisɛn caman kɔnɔna na. Banbaanciwale n'u ka wale kɛbagaw kɛlen ka taa yɔrɔ caman tigɛ bi. Min ye dugudenw ye, u bɔra k'u ka nisɔngoya jira kosɛbɛ, ka welewelemada kɛ sa u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na. Min ye Tumutukaw fɛ yen, balo di o sigira sen kan ye commissariat la sécurité alimentaire fɛ, n'o Radouane Ag Ghali ye. Munumunu saalo min bɛ senna sa, n'a daminɛna Kayikaw fɛ yen, min ye Mopti, o kɛlen kɔfɛ, ale ni Tumutu, wulikajɔ kɛra sa ka taa balo di olu ma. Baara in bɛ tali kɛ PAM, Mali gouvernement, olu ye fɛɛrɛ min sigi sen kan sa yanni samiyaji ka ban, balo min bɛ se ka di maaw ma, maa minnu bɛ bi ni se tɛ olu ye, ka se ka olu maa dɛmɛ ni o ye fufalaki. Balo ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka di gouverneur ma. O la sa, Tɔnbukutu ta kɔni baara bɛɛ lajɛlen kɛra Bakun Kante ale yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔna na. Min ye gouverneur ye sa, kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko balo ninnu ka taa u taa yɔrɔw la, o de ka di u ye, sabula baara min don, a baara kan ka se ka sigi sen kan ka kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ. Dugudenw ka lafiya bɛ o de la. Tumutukaw fɛ yen, sanji kɔni ale sɛbɛkɔrɔ jiginna alamisa tɛmɛnen ale ni juma tɛmɛnen. Sanji ale ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ caman na Tumutu marabolo kɔnɔna na. Min ye Tumutukaw yɛrɛ y'a jira sa k'a fɔ ko nin san ɲɔgɔnna famana ka na. O la sa, san kɔni jɔlen sa, gouverneur ale ni Tumutu dugu maire, n'o o ye Yeya Tandina ye, u bɔra ka munumunu saalo kɛ. Fɛɛrɛ min bɛ se ka sigi sen kan, labɛn min bɛ se ka kɛ yaasa Tumutukaw bɛ kisi nin n'a ɲɔgɔnna ma cogo min na, u y'o baaraw boloda. Dɛmɛ min bɛ se ka don sen na sa yaasa Tumutu yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min na, sanji wɛrɛ o kana se ka kɛ. Nka bɔgɔso caman, olu kɔni maa 30 o de fatura waleya in senfɛ. Mamadi Doumbouya n'a ka gouvernement maaw kɔni sa wulikajɔ la yaasa cogoya min na u bɛ se ka nin ko in fɛɛrɛ sɔrɔ a la, ɲamanton ko in k'a lajɛ, degun min don bi, a bɛ se ka ban cogo min na Conakry kɔnɔna na. Nka yanni o cɛ sa, min ye Laginɛkaw ka minisiri ye, gouvernement ye, président ye, ale tun ye minisiri fila kɔni ka baara k'o ban pewu, k'olu kɔni sɔmi kɛlen la sa ko dunkojuguya ni yuruguyurugu. République démocratique du Congo, ale halisa Ebola ko in kɔni de bɛ ka olu sɛgɛn yen kosɛbɛ. Maa 16000 olu de kɔni ye degun sɔrɔ ko in kɔnɔna na sa. Min ye furajiw kɔni bɛ ka na di u ma cogoya min na yaasa u bɛ se ka baara kɛ n'a ye ka taa n'a ye Gomakaw fɛ ani dugu bolofara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na nin waati in na sa. Fɔɲɔgɔnkɔ min yɛrɛ bɛ olu yɛrɛ ni banbaacijɛkulu cɛ, n'o ye M23 ye, k'olu bɛɛ lajɛlen welelen don sa ka taa sigi ka fɔ la Suissekaw fɛ yen, bɛn bɛ se ka sɔrɔ cogo min na u ka degun in ale hukumu kɔnɔna na. Visa ko gɛlɛyali la Américains fɛ sa nin waati laban in na, ko maa caman kɔni y'i ka nisɔngoya jira. Min ye visa touriste ye, o tali ka taa se kɛ sefa wari miliyɔn 6 fo ka taa se miliyɔn 20 ma, k'o kɔni ka ca ca kosɛbɛ. Donald Trump ye fɛɛrɛ in sigi sen kan sa kabini waati jan. Jamana 30 ɲɔgɔn ko farafinna, a kɛlen don ka gɛrɛntɛ in ta ka ɲɛsin olu ma, min ye nin visa sɔrɔli la ka taa États-Unis-kaw olu fɛ yen. Waati yɛlɛma kɔlɔlɔw olu bɛ ka wuli nin waati na Burundikaw fɛ yen. Burundikaw fana fɛ sa, min ye kungokolo fandanbada caman kɔni tasuma wulila la u ka dugu la, dugu min n'o ye Rubuvu ye. Tasuma in kɔni k'a barika bonyana kosɛbɛ, taari 10 000 ɲɔgɔn ko tasuma ye o bɛɛ lajɛlen jeni. Olu dun ka marabolo ninnu kɔnɔna na kosɛbɛ, bagan misɛnninw ni fɛn minnu bɛ yen ani sogo ni maa bɛ taa yɔrɔ sawule minnu lajɛ, k'a ye tiɲɛni don olu kɔnɔna na sa. Yɔrɔ minnu tora sa, u ka fɛɛrɛ tigɛ ko yaasa tasuma kana walankata ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Vladimir Poutine ale ka maaw, ale ni Donald Trump ka maaw ko n'Ala sɔnna a ma, lajɛ min bɛna kɛ Sinikaw fɛ APEC tɔgɔ la, k'u fila bɛɛ bɛna na ye o kɛnɛ kan. Min ye jateminɛlikɛlaw caman y'a jira sa k'a fɔ k'o na kɛ sababu ye o fila ka se ka ɲɔgɔn ye ka kuma ɲɔgɔnya kɛrɛnkɛrɛnnenya la baaraba minnu bɛ yen bi ani wulikajɔ minnu bɛ yen ka se k'o fɔ n'o y'a sɔrɔ sɛbɛnw kɔnɔna na jamana filaw ka cɛsira ɲɛmɔgɔ minisirisow m'a kuma fɔ kunnafonidilaw olu ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ jamana fila in baarakɛyɔrɔba ninnu na sa olu kɔni y'a jira k'a ka kan u fila kɔni mana ɲɔgɔn sɔrɔ Sinikaw fɛ yen novembre kalo nata k'u na kuma ɲɔgɔn fɛ wa u na hakilila falen falen kɛ yaasa kuntilennaba minnu bɛ yen olu bɛ se ka danganiya cogo min na Ukrainekaw min ye farajɛlakaw ka faraɲɔgɔnkan jɛkulu ye ale kɔni ye euro wari miliyari 6 bɔ ka di olu ma sa yaasa u bɛ se ka u yɛrɛ boloma dɛmɛ n'o waati in na min ye Irisilakaw ye olu kɛlen don ka drone kɔni kɛ ka sa Ukraine fan caman kɔni gosili o baaraw sigi sen kan fɔkɔɲɔgɔnkɔ halisa min ye arabu jamanaw kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Moyen-Orient kɔnɔna na a bɛ ka taa ka juguya ka taa fɛ maaw y'a jira sa k'a fɔ ko États-Unis ni Iran kɔni ka kɛlɛ in ko n'Ala ma farati k'a bɛ sɔn ka daminɛ sen wa ko ka juguya kosɛbɛ fɛɛrɛ minnu sigira sen kan sɔrɔ ko ta na sira fɛ ko da ka don kuma na détroit d'Ormuz min ye kɛlɛ kun ye Pakistankaw k'olu b'a fɛ sa u ka danganamaya fɛɛrɛ ka sɔrɔ o la o ka fisa ni nin fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ni nin basigibaliya ye min bɛ ka gɛlɛya don maaw kun tajiko la Américains fana fɛ yen sa nin waati na tasumaba dɔ o fana wulilen don sa u ka kungo belebeleba dɔ kɔnɔna na tasuma in dɛsɛlen don ka kunbɛn Nevada fanfɛla la maa 42 olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'u sigiyɔrɔw bila olu taara ka taa fan wɛrɛw fɛ sa fɛɛrɛ bɛ se ka sigi sen kan cogo min na u ka dugu bɛ yen n'o ye Reno ye ale kɔnɔna na ka se ka maaw kisi o ko in ma jamanaw ta sira ɲɛnabɔ taama na sira min ye Arabie Saoudite masakɛ denkɛ ye n'o o ye Mohamed Ben Salman ye ko ale bɛ taama na Faransikaw fɛ yen kabini kari tɛmɛnen ko taama in ale daminɛna a taakun ye sa ani Emmanuel Macron bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo min na ka kuma ɲɔgɔnya sigi sen kan yaasa fɛɛrɛba minnu bɛ se ka sigi sen kan basigi ni lafiya la ka kɛ n'olu ka arabu dugu ye min ye Iran ko ye min ye États-Unis ka jɔyɔrɔ ko ye k'u da bɛna don o bɛɛ lajɛlen na taama in ale sen fɛ. Femada ni ale ye fédération min sigilen don Marakana kunna Marakana o ye ntolatan senna ntolatan ye min bɛ kɛ ni maa 7 maa 3 contre maa 3 ye tuma dɔ la maa 4 n'o ye Marakana ye sa ale ka championnat national ba o tako filanan kɔni jɔnjɔn taara sibiri tɛmɛnen min ye Abudala ale tɔgɔla so la palais 26 mars kɔnɔna na jɔnjɔn kɛnɛ kan sa Segu ale ni Bamakɔ de tun bɛ ɲɔgɔn na min ye Bamakɔkaw ye olu kɔni ye se sɔrɔ 4 Segu ka 3 jɔnjɔn in kɛnɛ kan sa maa caman kɔni tun bɛ ka taa farikolo ɲɛnajɛ in k'ale senkɔrɔmadondoli kɛ sabula nin y'a siɲɛ filanan ye min ye Femada n'o o ye fédération in ye ale ka se ka nin jɔnjɔn sigi sen kan k'a labɛn Bamakɔ kɔnɔna na marabolo caman bɛna a la baabu bɛɛ lajɛlen kuncɛlen sa Mamadu Dipa Fane monsieur le ministre n'o ale yɛrɛ an ka farikolo ɲɛnajɛ minisiriya kɛ ka tɛmɛ kuma dira ale ma Kɛba Jalo fɛ. Jamakulu k'u fo k'u segin k'u fo k'a ɲini u fɛ championnat in ye san o san ye u ka to ka na u ka caya ka tɛmɛ bi ta kan fana walasa minnu bɛ ka marakana in jouer an k'u encourager pour que Mali équipe nationale comme an bɛ taa jouer kɔfɛla la u ka se ka na ni jɔnjɔn ye ka bɛɛ nimisi wasa. Donc DNCF tɔgɔ la n bɛ yan nɔ ka directeur Aliou Boubou Diallo représenté. Donc directeur tɔgɔ la a ka foli bɛ se Marakana joueur bɛɛ lajɛlen ma ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la a fédération président yɛrɛ a ka foli bɛ se u bɛɛ lajɛlen ma ani fɛn fɛn y'i sen bɔ a yɛrɛ kɔrɔ ka na nin kɛnɛ in kan a ka foli bɛ se a bɛɛ lajɛlen ma donc k'a bɛ dugawu kɛ vraiment compétition a sigira hɛrɛ la Ala k'a kuncɛ hɛrɛ la que le meilleur gagne. Voilà, regardez par là, par là, il y en a les Bamako. Pour la deuxième fois. Voilà, en tout cas, voilà. Bamako célèbre sa victoire. Vraiment, Nin tournoi in, nin ɲɛna kojugu. Nin bɛ kɛ sababu ye Marakana ma lakodɔn kosɛbɛ. Nin bɛ kɛ sababu ye Marakana ka lakodɔn. Bon, ne yɛrɛ Marakana joueur de, ne ye national joueur ye. Nin ye ne 5 ans ye ne b'a la. Moi, j'ai été champion d'Afrique fo siɲɛ fila. Donc nin mun kɛra nin initiative ka di ne ye. Ne bɛ fɛ mɔgɔw ka na, mɔgɔw ka Marakana lakodɔn, parce que Marakana ye jeu min ye, solidarité b'a la, fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ. Donc a ka di ne ye mɔgɔw ka na, u ka na an ka jɛ an ka Marakana in kɛ pour que k'a sankɔrɔta kosɛbɛ. Vraiment, ɲinan championnat ni salon ta, niveau kun b'a la ɲinan ka tɛmɛ salon ta kan, parce que i m'a ye, aw yɛrɛ bɔra ka match ye, an b'a ye score kɛra cogo min na. Bamakɔ b'a don, u b'a Segu b'a égaliser. Donc o b'a yira k'a fɔ ko niveau bɛ ka na la dɔɔni dɔɔni. An bɛ Bamakɔ féliciter fɔlɔ. Bon, u ka an y'a ye, u ka wulikajɔ fanga bonyana na ne premier 10 premier minutes la. Bon, an nana k'an b'an yɛrɛ rattraper, an ma se. Bon, an bɛ Bamakɔ fo k'u félicitation. An yɛrɛ m'a démérité quoi. An bɛ dɔ fara baara kan n'Ala sɔnna. Bon, an bɛ se k'a fɔ an ka entrée de ma ɲɛ kosɛbɛ quoi. An kun sigilen don ni min ye, a ma k'o ye. Donc forte, o de y'an ka fɛn tiɲɛ dɔɔni, entrée quoi. Coupe in jɛ man ɲi kosɛbɛ. O de la anw ma an yɛrɛ sɛgɛn. An y'a don, u y'a bɔ. N'an y'a don, u y'a bɔ. N'u ye naani don, an ko k'u k'a to yen, denmisɛnw k'u sen wuli. Mali balontan na, Stade Malien, Jofolo de tun ye stop libero ye, Lasine Sumaro, ale ye stoppeur ye. U ni Nigéria de tun bɛ ka jouer. Balontan daminɛna, Stade ye kɔnna ka but don quoi. Donc Nigéria nana i sigi sa Stade tɔn kan k'a tɛ se ka fɔ. Jofolo mana pan, a b'a sɔgɔ ka taa ko Lasine cɛ, an t'a to ka kelen don. Anw da in fana kɛra ten de, an k'a to ka kelen don, an bɛɛ ka lafiya. Ɔhɔ, sɔgɔmada in na ta, an b'o bila yan ka bɛɛ fo, ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Dɔgɔkun min daminɛna, Ala k'a timɛ ko ɲuman na ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Fala, ni Ala sɔnna a ma, mawuludu ale ɲɛnɛmayali baara hukumu kɔnɔna na, an na taa ka taa ja dɔw ta, maaw bɛ se k'u ye cogo min na, waajuli minnu bɛ sen ani bato minnu bɛ sen. An bɛ dugawu kɛ, Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ. Ni Ala sɔnna a ma, an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati wɛrɛ. An na Jara tun bɛ yan, Falaye Keyita ani ne yɛrɛ. Ala ka tile hɛrɛ caya. N'i bɛ wari ci, i bɛ wari ci nɔgɔya la. N'i bɛ wari ta, i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama Mɔnɛ bɛ Maliyɛnw jɔrɔnako n'u haminako dɔn. O de la, Sama Mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, Sama Mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ o kɛ ni Sama Mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se kuran ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi bugunna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima